Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, alhamdulillah rabbil alamin. Cette merveilleuse chanson de Amadou et Mariam, c'est vraiment la légité. Ko slamé ko douke, ko chrétien ko douke. C'est slamé ko fo la ilaha illallah, chrétien ko fo. Ah, faut dire. Ah, pas faut dire. Do gachua. Bo, obi afo arabukana. C'est vraiment do on araga do biga arabukana. Abge do arabukana. Abge kanchamana. Beni lai akila arabukai. Oh, ga amanta fo wallahi. Alléluia. Bon, alléluia. Alléluia. Aïe, oui, encore donc ala tanu grec kaneru. Voilà, on t'a raconté grec. Alléluia. Bon, alléluia koro. Anga ala tanu. Bien. Ya famu. Oh, nga do ke kan, winga na nyuma de siri. Ka fo misali ala ka jamana basigi. Ala ka jamana kulusuma. Naam. Oh, ala ko kaka ala ko son. Tabarakallah. Ni ala bla kuma nyimo ni ngana nyimo sanfé. Acha ala fe ko bisira soro. Très bien. O gama do ke chuwe. Maman André. Ko dono ko holi dina te kele ko ala ko ni kele. Ko dono ko holi dina te kele ko ala ko ni kele. Bon. Ba fe ami fo. Akilla ba fe ka fo ndaba ekele. Ndaba ekele. Ndaba ekele. Oh, ale de ye fembe da. Nam. Ale ye fembe kuna sigibai. Akilla ba fe ko fo. Note ne ka famunila. Dine ko famunila ni e batu siraw ye. Tiendo do ba fo ko batu abe ala kele. Nga kuma do ni dona nyemso ngone bay ka fo dan farabe alon nyoche o nga daba ko ni we kele donc ma alaye ma ti suzo même ma dil kala to ko me ko galon fi o chen ma do tugu filu fono tugu filu do tugu filu note igoni amaga chugo ibi daba yeba to ko me iba to me baga sebai ya fam nam ali ka da ire kan nina klima ibi wuli ka ta ni ire mokoti tegemine wati mi ga de bi sigi to ko ti bi ga mouvement ke kanye iba donc avo kanu ko ye seba do ye seba mi nglonente ere la sigatol o akilla tugo filu do walma hakilla waradu hakilla mano ni ma bisiga foko dantema ko aw ma bisiga ma won tisga fo kudo bisina tisga fo ki tulu kalama ma ala ye kinyedo même ma la to me disugo fo wa etego fo aywa tubarkalla bismillah aywa abla bin dene namu kalo klitan sawadu marsi kalo samba fla ni mugani sawa namu Fasirba se wani ke fasir gafu kuna amna la jefrete folo kuma wado ka siga ulu nyefo o ka famali so ko lable tabarakallah amba dam l'indicateur de renouveau ale musa babi ale ko kala nendo jatim naga ko dok musigu to sebe ka sabe kalam ke ka soroni mat me sira jonyon fe e o fana be ko ye sega sele ke ferro sigi singa min ya jatim naga fo ko sabe ka suba me wala ko université des lettres des sciences sociales ye kalande ba duruni kamene mo wan sheginde ye munu to ko seben chuma ya munu madu munu do na fentre fe fo chwore lable mo se kado dave ay la akbar o kubo dave za o ka fentre da kubo dave alla ba ngoni we saw Gabra Trela nam la façon to me wule ko sinakam o ko lu ka funu barala sharia wule ka bo no ko se nga baradam ne akadambela URD oluka tonka la jere bamme wala ko conférence nationale kasi fait tonyama wonyo kulubali nam kali itega bo kokura professeur Saluku ma ka foku ka bara kenyo fe ka be référendum ni buldan lo ka bla kalu inclitan ani kono donc kari mumbina kari na tenga ko borama nam ko akeme sabu ka kuma kan uche ya kokura yi sigadola minu mina ni sigawo ka foko yala chamanja fanga ko buldan no chugo mina na ketewa kuma be ne to do
o kɔfɛ bon i b'a ye fana k'a fɔ kɛn yɛrɛ lakɔliso ɲɛmɔgɔw o k'u y'a jira sa k'a fɔ ka juru bɛ jamana la o ko ni a ma sara ko tile 4 baarabila o y'o daminɛ bi ntɛnɛn yɛrɛ Mali kɔnɔ an mun ka wari b'u bolo dun ayiwa olu bɛ taa grève la parce que ma sara an mun y'an wari sara kan an den bɛ taa ekɔli la dun an hakɛ dun ne yɛrɛ fɛ nin ka nɔgɔ ayi n'i b'u ɲininka an fana hakɛ dun mun ne fɛ sisan nin ka nɔgɔ e nana e ka wari sara ne ka wari sara i bɛ taa sɔrɔ ni Sule nana gouvernement ka bolo fɛ o tɛ Sule labɔ classe kɔnɔ ne ba i y'a kuma faamu sinon a ma se grève parce que u b'an fana tɔɲɔ an mun y'an ka wari d'u ma an ni gouvernement tɛ kelen ye n'an baara bila an dun gouvernement minnu nana gouvernement kɔnɔ u b'olu dɔn u b'olu labɔ kɛnɛ ma dɔrɔn kuma filɛ nin ye i ye n ka kuma faamu les républicains ale y'a sɛmɛntiya a ko di k'a fɔ ko référendum bɔli a dɔgɔ kɔrɔ ko mara ministre Abdoulaye Mayiga ye ɲɛfɔliw kɛ parti Sinas faso hɛrɛ ɲɛmɔgɔba Dr Zumana Sako ko a ye Emmanuel Macron jaabi o min y'a jira k'a fɔ Mali politique mɔgɔw dɛsɛra ka fɛɛrɛ de sigi sen kan walasa ka jamana lakilen sariya sunba kura hukumu kɔnɔna na o ko politique tɔnw ka fara ɲɔgɔn kan k'olu bɛ wele ko cadre d'échange o k'u y'a ɲini ko nin baara in yɛrɛ ka kun ka bila siɲɛ kelen Ablaye leçon faso ka fasiri o ko kalata ko hukumu kɔnɔna na o ko dalilu minnu y'a jira k'a fɔ ko référendum kan ka bɔ a dɔgɔ kɔrɔ o ka waati dɔɔni kɛ o ko ɲɛfɔliw kɛlen don ko kɔnɔ o ko siratigɛ kan essor kɔnɔ o kɔfɛ sa i b'a ye k'a fɔ ko min tali kɛ bolokurun filɛ n'o ye box ye muso kunda o ko Fatumata Marine Camara ale bɛna taa Mali jɔyɔrɔ fa diɲɛ musow ka ɲɔgɔn kunbɛnba siratigɛ kan ni lahalaya kan a cɛ ka jan tɔ la dɛ i muso ye box kɛla ni min kɛ jogo dɔn Ablaye n'a dimina i b'a deli kɛ ayiwa d'accord i ye kuma fɔ kuma ka ca ayiwa les échos wele ale ko yala jamana ɲɛmaaw ye dalilu ni ɲɛfɔli minnu kɛ ka sababu kɛ référendum bɔli a dɔgɔ kɔrɔ ko kuma ninnu na jamanadenw kun minɛ wa ayiwa ɲininkali tɔ min bɛ yen i b'a ye fana k'a fɔ ko ASMA CFP olu ka conférence nationale n'o ye tɔnsigiba ye a tago sabanan baaraw sɛbɛntiya tɔn ɲɛmaakɔrɔ Sumeri Ubayi Mayiga o ko tiɲɛ yɛrɛ la ko a kun bɛ bɛɛ lajɛlen hakili la tɔnsigi senfɛ i b'a ye fana k'a fɔ ko centre odontostomatologie ma fili ɲɛfurakɛyɔrɔ in o ko u ye nin dɔgɔtɔrɔsoba in tɔgɔ da professeur Amadi Traoré la o kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ko FENACOM olu ka lajɛrɛba dɔ kɛra n'o ye assemblée générale ye k'u ye ɲɛfɔli kɛ ka ɲɛsin sanba 2022 baara minnu kɛra ani taalen ɲɛfɛ u kan ka sira kura minnu ta Ablaye l'indépendant ale ye mun sɛbɛn a y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko référendum bɔra dɔgɔ kɔrɔ nka ko don wɛrɛ bɛna fɔ sigikafɔ kɔfɛ mara minisiri so mɔgɔw ni EJ mɔgɔw ani fo ka taa se mɔgɔ mɔgɔ da bɛ kalata ko la u bɛɛ lajɛlen bɛna sigi ka kuma ka don dɔ perepere tigɛ ko la i b'a ye fana k'a fɔ ko kadiri mɔgɔw kun y'u ka siran jira k'a fɔ k'olu siran don k'a fɔ ko dɔ tɛna na fara cɛmancɛ fanga waati kan ko kura ye o ko n'o dun kɛra ko Mali bɛna ɲagili jugu wɛrɛw sɔrɔ ka bɔ an jɛɲɔgɔnw yɔrɔ DGCC la ko lafasaratɔw ka dimiya kun ye mun ye indépendant bɔlen don dɔw kalama k'a sɛbɛntiya fana k'a fɔ ko CEDEAO jamanaw ka kɛlɛbolo ɲɛmaw n'o chef d'état major ye o ko olu ka ɲɔgɔn kunbɛnba dɔw bolodalen don Guinée Bissau bintɛnɛ in na kɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka kɛlɛbolo min kan ka sigi n'a bɛ wele ko force en attente régionale force anti coup d'état ka se ka o sigili baaraw sen na teliya ko force anti coup d'état de wuli awɔ le repère ko farafina grand prix soboliba ni y'a ta ko filanan ye o ko Pemi Mali ka cilen dɔw bɛ Marrakech walasa ka se ka nin ko ye nin ko labɛnw siratigɛw kan min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ an ka référendum min bɔli ko la sira kɔrɔ a waati ka bɔli la a dɔgɔ kɔrɔ a bila ko dalilu minnu b'a la tiɲɛ yɛrɛ mun ye repère mɔgɔw bɔlen don a dɔw kalama
ko cadre kono ya sementia ka fo ko referendum kelen yere ku ka sungu dabla sa ku ka u nyesi kala ta wore na tawma ko cadre o fo ayu le malien faso de ko referendum boli ko tienere mu yede ne todo etolo le malien ko lubi do kala ma ko lo kema ko ne do don nyache yentem go ye sementia ka fo ko lu kono bi yele mamu kan ga ke mara ni politiko tabulu la ko ulubu hakilan no sen wormado ko yentem kele muso ko ulu ya sementia ka fo ko senemi mi ke ka so ni système suma tru du hulula o culture or sol ko lu kon bi ko tabulu kaduye ko muso ma mala ka yini ka se o barala ko sube ka matarafa lakana ko stratkila nam le ko damala ka kare ba manchula ko sube no watina ala ko ke amina le challenger amba dakle ñenoy ala sementia ka foko mimi talike bendela ko yeta sibla ka nyesu ko musuma wi marsi ko mo konnana wa fana ka foko badra lusako ali sementia tundi ka masala bakne ka nam ka foko kalata minuni ulukanga ke ko finetu ku jija kalata no ke watila ani uka fangbla kata uka kankono ablandan o mi talike piaji barakelaw ku kone dimne no kusube wajira ka foku jamana nyemo kel no ka uka bulu ko feto fenge o ko uka bloka hakke kono ablandan so madana kono funtili ko wado ni ambo black rafe tlegana ibna le ka wala ka di mo mo kusube bamana andre ko jamana yelela ko jamana den falena jamana den yelemana ngoy amma yelema mo de ti ko ka kema tugun jamana falena ko jamana den ko jogo yelemana oui able oui mais mo ne jogo yelemana o de problème parce que mum tumba ke folo ti ke 600 folo den e betaye 600 den a banque ba do tay mbise ki dembogo foji bola mbise ki denchi katanga chila kana itanyi ni gamuna taranga chila otewa yawo maintenant mbise ka idem mbise ka taka do école la niseti bolo itanyi ni ka fo décédé wu ñego d'accord bodo mais si ça ni ne dembogo kara ni ne idenchi ba fo mune idenchi ka dembe bolo ide iba fo faju dembi bolo bendende ci parce que mbi denchi wat na so mande ne boraka ndeni mane dende ngo kasantani sangana mais bi ubake ko muna mi denci kasro dembe mbul ngakacha ni ne dembo ba fu muna dembo ko est-ce que da wolo donc demara choko depuis kimbono demara choko chenelu so era kono foloke dewa ne la fe depuis so era kono folo itasro ko mondo ali fani barati be ala folo voilà o fana dogono fana te bala o di be ala donc akuma ka can dengo mara cogo ni taabolo caman bɛ du yɛrɛ kɔnɔ olu bilalen ne fɛ o de nana ni gɛlɛya in ye sisan an den ka di fɔlɔfɔlɔ ne den b'a ta k'a di n dɔgɔnin ma foyi tɛ bɔ a la n b'a di n dɔgɔmuso ma n kɔrɔmuso ma a filɛ a balolo a ɲɛna a bɛ a bɛ i t'a dɔn nka foyi t'a la sisan o jɛn ne b'o kɛ n'i y'a kɛ fana a kɔrɔ dɔw ka ca dɛ mɔgɔw fana b'a dabila ten o i bɛ taa sɔrɔ nin den dɔ bɛ den ma sisan balimaya ni jigiya kama kundo ti den minɛ ka ɲɛ i b'a minɛ cogo dɔ la min bɛ se ka kɛ sababu ye ka dan yɛrɛ kɛra ka mɔgɔya la ni ne fana y'o ye n tɛ den gɛrɛna donc y'a ye donc denw ma falen anw de falenna anw ye masa n b'a fɛ k'o de fɔ i yɛrɛ y'a sɔrɔ sisan anw bangebaw anw ye masa an yɛrɛ jogo de man ɲi an yɛrɛ jogo de man ɲi voilà sinon denw tɛ parce que den min n'a fɔ bɔgɔ kɛnɛ da bila ye n'i y'a mɔn k'a bila cogo n'a jara ten a bɛ to ten de fɔlɔfɔlɔ n'anw donna so kɔnɔ dugutigi donna so kɔnɔ a bɛ denmisɛn de ɲininka denmisɛn min kasante a taara min a ye taa ɲininka na sisan ni da waati se maa si t'i den ɲini ni da waati se dɔw yɛrɛ b'u da u t'u den ɲini den b'a k'u fɛ dumuni waati b'a sɔrɔ den tɛ sɔrɔ fɔlɔfɔlɔ dumuni waati b'a sɔrɔ den bɛ so kɔnɔ i taara cogo cogo dumuni waati b'a sɔrɔ i bɛ so kɔnɔ dumuni waati k'i sɔrɔ so kɔnɔ dumuni waati bɛ jɔn de sɔrɔ so ne hakili jigin an terikɛ dɔ bɛ yen
Nami yoro wigenu na ta ame to atemi ɲɔgɔn fɛ. Mais nami temi na ni midi sera dɔrɔn are dutigi ye sisan dɛ. Ouais. Mais comme cɛkɔrɔba bɛ yen mais ni midi sera dɔrɔn a b'a fɔ a k'olu ka dumunikɛ heure sera. Voilà. A wuli a b'a ka moto ta a bɛ taa gɛrɛn na a bɛ taa so. A bɛ taa so. Awɔ. Bon olu tun bɛ kɛ fɔlɔ. Awɔ. Donc ko i b'a ye donc kana an kana baga denmisɛnw an yɛrɛ n'o b'a la. O ye tiɲɛ ye bangebaaw ye an yɛrɛ n'o ba de b'a la. Ayi anw de nɔ don. Sinon denmisɛnninw ne hakili la an ye sira min don kɔrɔbaya la k'o de taama. Voilà. Bon an ka jateminɛ kɛ an ka segin an kɔ. Voilà. N'an seginna an kɔ taabolo kɔrɔ dɔw bɛ yen. Ne delila k'a fɔ yan u tɛ diinɛ ko u tɛ diinɛ ko ye dɛ. U tɛ diinɛ tiɲɛ u tɛ maa bali ka diinɛ ko la. Ayi. U tɛ maa bali ka ala sɔrɔ. Walahi. Taabolo ɲumanw de don adamadenya kɔnɔ. Siga t'o la. N'an y'u matarafa. Mun man di mɔgɔw ye diinɛ yɛrɛ y'a sɔrɔ taabolo ɲuman b'u bolo. Diinɛ y'a sɔrɔ ladiriya tileniya hɔrɔnya tun b'an bolo. Diinɛ t'o contrôle o. Diinɛ tɛ baw ma fiyewu. Diinɛ tɛ ka mɔgɔw mara ɲuman tun bɛ yan o k'a sɔrɔ diinɛ tɛ yan o. Ɔ n ko diinɛ fana tɛ baw ma o. Ne yɛrɛ de fɔ donc kana fɔ o fɛ voilà donc i ni ce. Awɔ Ala ka dɔ wɛrɛ yira. Amin.